Sédantolanta Bunagun kan farafina ɲɔgɔn kunbɛ ba ta ko be sabanina na kɛnɛ kan Côte d'Ivoire a be senna kabini sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2024 na Mali forobatɔn Aigliw ko don u be kɛnɛ kan u be do tulo na sini tarata janvier kalo tile 16 san 2024 Korogo o ye Mali dagayɔrɔ ye. Mali ni Afrique du Sud de bena ɲɔgɔn sɔrɔ bawolo siman kan ni nege ɲɛ 22 gosira Mali heure la a ɲɔgɔndan be daminɛ. Sɔgɔmada in na ladala kunnafoni di kɛnɛ kan Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sékou-Chel y'a yira ko baaraw tagabolo ka ɲi ka sini ɲɔgɔndan makɔnɔ. Maliden caman fana tun b'a fɛ ka na Korogo ka na senkɔrɔmadondoli la nka o ma se ka sira sɔrɔ ka don Côte d'Ivoire. Mohamed Danyogo, VOA tɔgɔ la Abidjan. Kabri janvier kalo tile 13 Côte d'Ivoire jamana kan dolantanba ye n'o ye Coupe d'Afrique des Nations ye o be senna Mali samatasɛgɛw olu senbe do kɛlɛ kɔnɔ n'o ye sini tarata janvier kalo o tile 16 maliden caman y'a ŋaniya k'u bena u jukɔrɔma dondo o de la sa car caman o de fara maliyɛnw fɛ ko o bena nga u selen furancɛ la u ma se ka tɛmɛ ka sabu kɛ Korogo mara ɲamaw o la sa olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u nacogo olu ye kibaruya minnu sɔrɔ a kan a kɔni a ma u kun minɛ o la André Akpɔnɔ Asomu n'ale yɛrɛ ye Korogo préfet ye ale ye sɛbɛnfura bɔ a ka sɛbɛnfura kɔnɔ a yira k'a fɔ ko olu ye kibaruyaw sɔrɔ ko maliden caman kɔni u bɛ ka na samatasɛgɛw ka olu jukɔrɔma dondo ko nka u jigiyɔrɔ ko olu ma fɛn faamuya a la ko sabula kunnafoni min dira u ma ko de ye k'a fɔ u bɛna jatigiya kɛnɛ belebelebaw de kan o kɛnɛ belebelebaw dun olu ka fɔla lakanati a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye sigida ma wa ɲɛgɛnw tɛ a yɔrɔ la haw fɛn minnu don foyi ma labɛn walasa ma ka se ka sigi a yɔrɔ kofɔlen na o de y'a to olu kɔni olu ma se ka sira di ni kari kofɔlen ma nka walasa u ka se ka sira d'u ma olu ka se ka dɔn ka fɔ ni maa minnu bɛ nalen u ye jatigila jɔnjɔn sɔrɔ o la o jatigila o bɛ se ka kɛ mun ye o bɛ se ka kɛ hôteliw ye o bɛ se ka kɛ hali mɔgɔw baara ye nka n'u ye jatigila sɔrɔ u bɛ se ka don wa ni o si tɛ ni u nana jukɔrɔmadondonni la ni dolan kɔni banna u ka segin u nɔyɔrɔnin bɛɛ la ka taa Mali kɔnɔ olu kɔni olu bɛ se ka yamaruya di o cogo de la ni maa minnu bɛ ka bɔ Mali la ka na Korogo u ka se ka don. Mohamed Danyogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan. Kanuko kun kan halisa an bɛ taa Bobo Dioulasso Burkina Faso kaw fɛ yen kɛnɛ caman labɛnnen don walasa ɲɔgɔn kunbɛba in ka kɛ nisɔndiya kɔnɔna na. Alidu Ouedraogo, VOA lasigiden Bobo Dioulasso. Kabini Coupe d'Afrique b'a ka Coupe d'Afrique yara ɲinata an ma kunbɛn Bobo Dioulasso ka ye nisɔndiya ko fanfɛ balontan daga o sigilen don dugu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na écran babaw kan min village kani ye o bilara terrainba dara o kɛra sugufiyɛba ye sanni feere caman bi yɔrɔ min dumuni sugu bɛɛ bɛ yen minifɛnw bɛ yen dɔnkirilalaw yɛrɛ bɛ tɛmɛ fana ka to ka dɔnkili la ale Masadiya ale bɔra ka so ka na ɲɛnajɛ terrainba dara. Ambiance donc après le match prestation d'artistes c'est très chic. A kɛra bobokaw ɲɛna i n'a fɔ ni kani yɛrɛ bɛ jouer Burkina le Christian olu ka fɔta la. Kɛra comme yɛrɛ Ivoire le quoi. Voilà, diverté a vu fɛngɛ géant kan. Non, comment te ambiance be am minute kɛra non kɛra comme am Ivoire yɛrɛ. Kɛra comme kan yɛrɛ jouera yan le quoi. Am Ivoire loti. Christian olu ka laɲini na Ghana to ka Cap Vert bugɔ nka a ma kɛ o ye a y'a dusu kasi. Non, Ghana match ni bon ne tun b'a fɛ problème mais ne tun b'a fɛ a kɛ cogo min na a fana ma kɛ ten quoi. Voilà. Burkinabɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don sini Buwake étalon minnu ka bɔ fɔlɔ kɛ yɔrɔ min na o ra n'u ye nin ko nin labɛn o bɛ sini fana labɛn na ten. An b'a senti ko mɔgɔw bɛ match in kɔnɔ n'o dusu yɛrɛ de déjà match daminɛma na ambiance min bɛ yen yɛrɛ ale yɛrɛ b'a yira ko ni étalon ta nana a bɛna juguya ni ye. Bobo Dioulasso Coupe d'Afrique a nisɔndiya a bonyɛnnen don a kɛra i n'a fɔ a ballon bɛ taa na Burkina yɛrɛ le. Ni tu Alidu Ouedraogo kumakan ye VOA Bambara tɔgɔ la Bobo Dioulasso.
VOA tɔgɔla Mohamed Danyogo Abidjan, VOA lasigiden Bobo Dioulasso Burkina Faso, Ali Ouedraogo ani yɛrɛ Siaka Traoré VOA tɔgɔla Korogo ka fara VOA baaraɲɔgɔn radioso kan Albayan a kan bɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan min bɛ kan kofɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen.